aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na ni wagati na foli ni waleɲumandɔn o be aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye bi ye araba ye septembre kalo tile 10 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo septembre kalo tile 9 san 2025 an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye maa fila bisimila kunungo kulubakaw olu fɛ nɔ maa fila mun n'u tun jasora fɛn min ye jatigɛ wale tigilama olu fɛ kabi utukalo tile 6 san 2025 Bamaramawde ale sigida kɔnɔna na Bamaramawde ale be Tombouctou ni Douaza funancɛ la kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri sababu u sera ka to fɛn min ye ni maa fila ninnu k'u minɛ u jasobagaw la septembre kalo tile 8 san 2025 tɛmɛnen kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko maa fila in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka finitigilakaw de ni o ye polisi ye ni o ye sergent chef Abubakar Dambele ani fo ka taa se sergent de police Abubakar Dabo ma ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ an b'a fɔ hali bi ala ka sebaya di an ka finitigilakaw olu ma jamana ale basigili la. N'an bɔra ye an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye état major général des armées ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ kunungo septembre kalo tile 9 kunnafoniya mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ Kayi marabolo ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛma sɛrigili ale la ni o ye forêt bawlen kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu u sera ka dangarikɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilama 10 ani kɔ de la forêt bawlen ale kɔnɔna na halisa an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka finitigilakaw olu ma. Halisa an bɛ to état major général des armées ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na kunun tarata kelen ni o bɛnna septembre kalo tile 9 ma an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kelen o kɛra sababu ye Kayi marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Lanbatara an ka finitigilakaw ye wulikajɔba dɔ kɛ mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ siganama maa 4 bɔɲɔnko de kan u taara sɔrɔ fɛn min ye téléphone 10 ani kɔ o de tun bɛ nin maa kofɔta ninnu bolo halisa ɲininiw bɛ senna walasa fɛn min ye nin maa 4 nin u tun bɛ fɛ ka mun kɛ u labɛnnen don ka mun de kɛ ɲininiw bɛ senna an b'a fɔ halisa ala kan ka jamana o basigi. An bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye kunnafoniya dɔw olu b'a la ka cari bɔlɔlɔsira olu sanfɛla la kunnafoniya mun kɔnɔna na jatigɛ wale tigilamaw ka kuma laseba ni o ye Musa Nabi Jara ye k'u ye tɛgɛ da kɛ ale kɔrɔkɛ kan Amadu Jara Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kɔrɔkɛman ye ni o ye jatigɛ wale tigilamaw ka kuma laseba kɔrɔkɛ ye ko a tun sigilen bɛ Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw kɔni k'olu ye tɛgɛ da kɛ an bɛ wagati min na ko sisan a kɔrɔkɛ kan k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Amadu Jara ni ale tun bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a dɔgɔnin ma ni o ye Musa Nabi Jara ye walasa fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw olu ka baara bɛ se ka sen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ka sanga ni o kibaruya ninnu de sa ko an ka finitigilakaw kɔni wulila ni ka sɛgɛsɛgɛliw boli Amadu Jara kan o de kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ a kan an bɛ wagati min na ko sisan o kunnafoniya kelen dɔw b'a la k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Musa Nabi Jara ni o ye jatigɛ wale tigilamaw ka kuma laseba ye ko a jamu tɛ Jara ye ko fɛn min ye Kulubali ye k'a jamu de o ye kunnafoniya ninnu kɔni halisa ɲininkali tɔ min de bɛ to Musa Nabi Jara Jara de don wa Kulubali de don ɲininkali kɔni tɔ min bɛ an bɛ wagati min na ko sisan a kɔni kuma cayalen bɛ kosɛbɛ. O kan kibaruya olu la an bɛ taa Faransi jamana o kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan a kɔni ka kalan Faransi jamana o kɔnɔna na kunungo tarata septembre kalo tile 9 Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale kɔni y'a ka marabolo ɲɛma falen ni o ye premier ministre François Bayrou a y'a falen maa mun na o de ye Sébastien Lecornu ye o kɛra kunungo tarata septembre kalo tile 9 ka sanga ni Faransi wasabulon ni o ye ensemble olu kɔni ye laɲini kɛ Faransi jamana ɲɛma fɛ k'a k'a ka jamana marabolo ɲɛma o falen ni o ye François Bayrou ye bi araba septembre kalo tile 10 san 2025 Faransi dugu caman kɔnɔna na maaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya olu yira u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko a yɛrɛ de ka fanga bila ka nɛgɛ tɛ Faransi jamanadenw olu la tuguni ka sababuya kɛ a ka jamana o maracogo juguya o ye o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko a bɛ ka kɛ sababu ye fɛn min ye ka Faransi jamana ale ni jamana caman kunkari ɲɔgɔn na o dɔ bɛ tali kɛ farafinna tilebiyan fanfɛ bolo olu kan fo ka taa se Irisi jamana ale ni Ukraine ka kɛlɛw ma ka Faransi jamana do kɛlɛ caman o kɔnɔna na kɛlɛ mun yɛrɛ ni a nafa tɛ se Faransi jamana ma o kama u y'a ɲini Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron k'a ka fanga bila yanni a ko ka taa ka dan kɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan an bɛ taa Kongokaw olu fɛ yen nɔ
ka sanga ni fɛn min ye Coupe du Monde 2026 ale qualification ntolaciw bɛ sen na an bɛ wagati min na ko sisan o de hukumu kɔnɔna na kunungo tarata septembre kalo tile 9 Senegal jamana ale ni Congo ye ɲɔgɔn sɔrɔ Congo yɛrɛ jamana o kɔnɔna na mun kɛra sababu ye Senegal ale ye sebaya sɔrɔ Congo jamana kan 3-2 o de hukumu kɔnɔna na ntolaci olu banna wagati min na Congo jamanadenw ni o ye supporters ye olu kɔni nisɔngoya kojugu u ka ntolacilaw kɔrɔ u taara u ka fɛn mun y'u ka ntolaci terrain ni o ye maaw bɛ sigi siège mun kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen kari-kari ni ka don ɲɔgɔn na o kɔfɛ fɛn mun ye siège ale ni jimananiw fo ka taa se bitɔn kɔni ma u ye nin caman kɔni fili u ka ntolacilaw ma u nisɔngoya kojugu a kɔni kɛra tiɲɛliba ye Congo jamana ale kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi